Anga foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Cherifla bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye. An ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye sugandili kɛ Mala k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye ka bɛn ni tɛnɛndonya in ye Avril kalo tile 22 walasa o ka se ka gouvernement kura labɛn. Bolo ɲɛsina maa min yɛrɛ la ka se ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye maa dɔnnen don n'o ye Dr Boubou Cissé. Ale yɛrɛ kun ye minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsi sɔrɔko koɲɛw ɲɛnabɔli ma, wa a ka nin sigili a bɛ tali kɛ minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Sumailu Boubou Mayiga ka baara bilali la ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen Avril kalo tile 18. Boubacar Traoré di infré ale kun ye labɛn dɔw kɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Mali premier ministre kelen ka walan sɛmɛ duwakun tɛmɛnen min ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a laɲini ani politiki mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye majorité fara opposition kan min b'a to u bɛ se ka hakili falen kɛ jamana tagabolo la bibi na, wa gouvernement kura min bɛna sigi bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye a ko kɔnɔna na cogoya min na. O hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka hakili falen na ni maa kofɔli ni ɲɔgɔn cɛla la a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko bi bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka jamana in bila fɛn bɛɛ sanfɛ, an kana yɛrɛ k'u lajɛ, an ka jamana lajɛ min bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogoya min na. O la a yɛrɛ k'a fɔ la a y'a yira k'a fɔ hakili falen in kɔnɔna na a ye fɛn caman faamuya kɔnɔna na, wa hakilina caman kun bɛ maa caman na fɛn min bɛ tali kɛ jamana a bɛ se ka basi ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na bɛɛ bɛ se ka kɛ kunkelenna kelen ye. A ko o de hukumu kɔnɔna na a ye hakilina ta ka se ka Dr Boubou Cissé k'o ta k'o kɛ premier ministre kura ye. A ko o sigilen kɔfɛ a kɛlen don ka baara min kalifaw la o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ gouvernement kura min bɛna sigi bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye o gouvernement kɔnɔna na min b'a to jamana ɲɛta a bɛ se ka sabati ka basigi k'o don jamana kɔnɔna na don n'a nataw kɔnɔna na. Au Conseil islamique du Mali ka ladala congrès tako sabanan baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ka bɛn ni kari tɛmɛnen Avril kalo tile 21 Centre international de conférence de Bamako kɔnɔ ka bɛn ni tile 2 ye. Baara caman de bɛ mun kɛra congrès-kɛlaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka ɲɛmaa sokura sigi n'o maa bɛ t'i jɔ maa 50 ani maa 9 ni a ɲɛmaaba o kɛra a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ye. Tata Touré ni a ka jatala Seydou Ɲare u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Au Conseil islamique du Mali ka congrès ta ko sabanan kuncɛli baaraw daminɛna ni kuranɛ kalan ye. O min dayɛlɛni baaraw nun donna ka bɛn ni Avril kalo tile 20 ye Centre international de conférence de Bamako la. Ni ka sɔrɔ ka na kuncɛni baaraw datugu ka bɛn ni Avril kalo tile 20 ye ni bɛn ani kelenya kumakanw ye. Mɔgɔw bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka fara Bamako faaba kan ka na u kunkilennaw kɛ kelen ni bureau exécutif national ye ni ɲɔgɔn faamuya ani basigi ye walasa ka ɲɛda kura di silamɛw ka nin lajɛrɛba in ma. A kɛra lajɛrɛ ye min n'a bɔra ni jɛkulu kura ye n'o ye bureau du comité exécutif national ye ka fara comité de contrôle kan sɛgɛsɛgɛli nasiraw kan ni ka sɔrɔ ka bureau kura ka sigili kɛ bureau min bɛna baara kɛ san 5 kɔnɔ. An bɛ Ala tanu a dɔ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko conseil bureau ka sigi nin sigicogo la. N tɛ se ka don bureau kɔnɔ k'a ɲɛfɔ fo n ka nin yɔrɔ in fɔ. Bureau sigili la maa hakilimaw maa hakili cɔrilenw kodɔnnaw olu farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ani kelenya k'o sabati. Kodɔnnaw faralen ɲɔgɔn kan dilanni sira fɛ bɛn sira fɛ o y'a ye ko in kan ka kɛ tan nin cogo la. Ninnu de ni ko in kɛli ka kan jama bɛɛ ko k'an jɛnna n'a ye. O la an b'o jira politikimaw la k'a fɔ n'olu bɛ taa don gundo so kɔnɔ k'a kɛ dɔ tɛ fɛ dɔ ka bɔ dɔ ta kalama, an b'an sigi ɲɛ gɛn ka Ala ta ni kira ta jira ɲɔgɔn na ka ban an ka ko la kɛlɛ t'a la. Alhamdulillah a ka kan an k'o fɔ ko in kɔnɔna la. O kama
jaabi mun be ne biro bɔla ne o ye k'a sɔrɔ ɲɔgɔn sama ma kɛ a la kɛlɛ ma kɛ a la dalaminɛ ma kɛ a la funu ma kɛ a la bɛɛ yɛrɛ ye ko kɔnɔna la k'a fɔ ko n ye ko in tigi ye o jaabi an bɛn'o de da aw tulo kan ne ko labɛnbagaw ka yamaru ye k'ala deli ala k'a n'aw bɛn sababa ma tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba ala y'a kalifa mun na ni lahara jɔ don ala bɛ taa ɲininka a la o ye a sheikh sherif usman madan haydara fa ani an karamɔgɔba a seyidi sherif usman madani aidara silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ka fara groupement des leaders spirituels musulmans du mali ɲɛmɔgɔba kan ale de sugandira mali jamana silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ haut conseil islamique du mali ɲɛmɔgɔba ye a sigira silamɛw ka nin jɛkuluba yi ɲɛmɔgɔya la ka sanga n'u ka kɔngɛrɛ ta ko sabanan baaraw ye a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin mali jamana silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'u ka dannaya tali ye k'a sɛgɛrɛ a sigira ka sanga ni ni min ye a ka kumakan fɔlɔ kɛra ka mali jamana silamɛw fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin mali jamana gɛlɛyaw ma ɛlɛ ni mali jamana bɛn a n'a basigi bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye ni ka sɔrɔ ka wele bila mali jamana den bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka filɛli kɛ ka taa silamɛya ka laɲiniw na ani diinɛtigiw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn walasa ka ɲɛda kura di silamɛya kɔrɔlen ma haut conseil islamique du mali ka kɔngɛrɛ ta ko sabanan kuncɛli baara min filɛ nin ye a kɛnɛ bonyana kosɛbɛ ni mɔgɔba caman yeli ye ka daminɛ jamana minisiriso min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinen don diinɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ka gafetigi fɔɔ ka taa se an balima kerecɛnlakaw ma ani mɔgɔba caman wɛrɛ nunu bɛɛ lajɛlen y'u ka dugawudon kɛ ka ɲɛsin biro kura ma yan'u ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin commission d'organisation ma ka da kɔngɛrɛ in kɛtogo ɲuman kan wa u bɛɛ lajɛlen sigilen don n'a ye k'a fɔ nin biro kura min sigilen filɛ nin ye a bɛna kɛ silamɛya ma jigi ye wa a bɛ n'i kɔgɔ da gɛlɛyaw kan gɛlɛya minnu n'u b'a fɛ ka dankari kɛ silamɛ diinɛ la jamaw assalamu alaikum ala kan bɛ sahaba ma an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin kɛnɛ kan an bɛ ala tanu ka barika da président tɔgɔ la ibrahim boubacar keita ko k'aw fo ka waleɲuman dɔn baara mun kɛra a ɲɛna baara mun kɛra bonya yɛrɛ kɔnɔ baara mun kɛra a b'a yira k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw u faamuyalen don dɔnnikɛlaw don jamana kanu b'u la donc nin bɛɛ ni a ma balana tugasi la a ma balana ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲin'u fɛ hali bi u bɛ baara mun na jamana nin kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la cɛsiri mun b'u la pour que bɛn u ni sabati o kana an ka jamana kɔnɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi jamana b'a ɲin'u fɛ u ka dɔ fara u cɛsiri kan an b'a dɔn an ka jamana nin fitinɛ b'a la basigibaliya b'a la fura mun b'o la an b'a dɔn an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw olu de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin fitinɛ la olu de bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn o ni ɲɔgɔn faamuya o ni lafiya o bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogoya mun na donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka dugawu kɛ jamana nin ye ala ka hɛrɛ kɛ jamana nin na ala ka bɛn o ni sabati kɛ jamana nin na an b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka nafa mun ɲɛ jamana nin na marifa t'a ɲɛ sarasiw tɛ se ka ɲɛ olu ka kumakan o n'olu ka ladilakan o de b'a to bɛn bɛ kɛ jamana nin na olu ka kumakan o de bɛ mɔgɔw bila sira ɲuman kan o de b'a to mɔgɔw bɛ fitinɛ dabila an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u bolo di faamaw ma an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ka se ka kɛ jamana la lafiya ka se ka kɛ jamana la an ka se ka kɛ kelen ye donc o folikan ka ɲini u fɛ hali bi jamana hakili b'u la jamana ɲɛgɛnw hakili b'u la biro mun sigira an bɛ dugawu k'u ye ala ka baara ni a ta fanga d'u ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ haut conseil islamique du mali jɛkulu don min n'a tɛ baara kɛ ka ɲɛsin politiki ko nasiraw ma a ka laɲini fanbaw bɛ ɲɛsin silamɛya kɔrɔlen bɛ se ka carin cogoya min na n'o ye bɛn ani kelenya diinɛ ye ka fara hinɛ ɲɔgɔnna diinɛ kan silamɛya kumana ni jogoba minnu ye diinɛ kɔnɔ ka ba don o jogo ɲumanw na ka fara hakili ɲumanya sira kan ka bɛn ni haut conseil islamique du mali ka ladala kɔngɛrɛ tako sabanan baara kuncɛliw ye n'o kun bolodalen do ka bɛn ni kari tɛmɛni ye sebe la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diinɛ ɲɛma caman de bɛ minnu ye kɛnɛw lasɔrɔ n'u labana ka u ka nisɔndiya n'u ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin ɲɛmayaso kura talen ma mun bɛna sigi san 5 baara kama tata ture n'a ka jatala sori ɲari hali bi olu ka sɔrɔlenw don
domi ala ya jirana k'a fɔ Mali silamɛw ka taa Kidal ka taa Kayi kana Kulikɔrɔ kana Sikaso kana Segu Mopti Tomoto Gawo Kidal Menaka a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kun bɛ Bamakɔ a diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kun bɛ Bamakɔ k'u bɛna ka conseil islamique bureau kuraya ka baara kɛ u ye silamɛ dɛmɛ u ye silamɛ sankɔrɔta u ye silamɛ kalaya k'a kɛ kelen ye a bureau paysan ka bɔli maliyɛnw hamina silamɛ sera daraja min na sala mɔgɔw bɛ se ka se nin daraja in na sala silamɛw bɛ se ka baara kɛ ka se nin daraja in ma ka hamiba tun bɛ mɔgɔw la fana sala silamɛw tɛna fara wa silamɛw tɛna kɛ kelen-kelenna baarakɛlaw ye wa nka bi Alahu Taala y'an tulomagon Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ u ye kelen ye u ye hamina kelen ye u ka faso ka ko u ka diinɛ ka ko o de hami b'u la. N'i ye bureau kunkolo yɛrɛ sigi cogo ye i b'a faamu k'a fɔ association islamique fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛɛ farala ɲɔgɔn k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a bɛɛ représenté bɛ bureau in kɔnɔ n'i ye bureau kunkolo sigi cogo ye bureau de ma to association fɛn fɛn bɛ yen fɛnɛ bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc nin ye fɛn dɔ de ye différence ni farafara min bɛ silamɛ ɲɔgɔn cɛ bureau sigi kɛra sababu ye ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ unité silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bi ni sira kura de don jamana in ye bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ crise min kɔnɔ crise politique bɛ mais crise religieux fana b'a la parce que dɔw fana bɛ kan ka jamana fan dɔ minɛ ni diinɛ tɔgɔ ye hali n'a m'a dɔn ko diinɛ ko tɛ o kuma n'o kɛlɛ walawalali maa tɛ se k'o kɛ ni silamɛw yɛrɛ tɛ ɔ silamɛw bɛ bureau kura min sigi hakilila bɛɛ b'a kɔnɔ silamɛ diinɛ bolofara sira bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ne b'a dɔn ni a fɔra ka diinɛ kunkanko kuma fɔ u mana jɛ ka décision fɛn fɛn ta a bɛ bɔ da di jamana ma a bɛ jamanadenw lafiya. N bɛ se ka min fɔ bamanankan la dɔgɔkun tɛmɛnen na a ka jabaranin na ne y'a déclaré n y'a fɔ n ko Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ tiɲɛ na minnu bɛ Ala ko la minnu bɛ diinɛ ko la bɛɛ bɛ Hayidara ka candidature ko la ale maa ɲini olu de y'a souhaité a ka k'a ye o bi o kumakan in kɛra don i n'a fɔ sogo maaw tun t'a dɔn ko bɛ se ka kɛ nka bi an y'a ye silamɛ ɲɛmɔgɔ olu de chrétien ɲɛmɔgɔ bɛ yan Jean Zerbo bɛ yan pasteur nu Agi bɛ yan Mali diinɛ tɔnba kɔrɔ minnu bɛ yen Amipi Limama INAFEM Ligue des prédicateurs du Mali Mali compte Tijaniya mɔgɔw Mali cadre mɔgɔw Mali Shia mɔgɔw association 96 olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko Hayidara e de an ka kɛlɛ i m'a ɲini dɛ mais an bɛ fɛ e ka na parce que bi i bɛ se ka an don da kelen fɛ k'a bɔ da kelen fɛ i bɛ se ka kɛ sababu k'an dusukun kɛ kelen ye o tuma na an dalen do de la wajibi i bɛ na i bɛ k'a ye Ala de nana Hayidara ka candidature ye bi o sogo a kɛra kɛnɛkan da ye mɔgɔw ye e y'o bɛɛ sigilen yan bɛɛ jɛra ka fɔ ta ye bɛɛ jɛra ka fɔ k'u ka danaya b'a kan dɔnni min dara a kun an bɛ Ala deli Ala ka faga di nisɔndiya bɛ an na an bɛ foli ani tanuni kɛ ayiwa président kura min donna an bɛ fara kan ka dugawu k'a ye Ala k'a ta fanga Ala k'o di a ma o tuma na Ala k'a ta fanga di a ma o tɛmɛnen kɔfɛ fo bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan k'i dusukun fana jɛya ka sɔrɔ k'a dɛmɛ baara in na a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na an bɛ wele da an ka commission contrôle mɔgɔw fana ye u mana ye yɔrɔ o yɔrɔ ni sen in na u ka sigi u ka wuli k'u jɔ u ka baara kɛ mun kosɔn mandat ni a ɲɔgɔnna an tɛ fɛ a ɲɔgɔnna ka ye ko conseil sigili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bawo a sigi cogo bɛnkan na a ɲɔgɔnna sɔrɔli dɔgɔyara o tuma na bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que bureau in a ka réussir inchallah. An bɛ paki seli nisɔndiya la bi o paki seli bɛ jumɛn kan ko an dalen bɛ Yesu Kirista min na a ma fɛn wɛrɛ fɔ adamadenw ye hɛrɛ ani bɛn ani sabali ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ o kɔrɔ bɛ di ko siya woloma diinɛ ko woloma wala politique na ni fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ fara danfara don adamadenw cɛ o man k'aw bila ɲɔgɔn na an kan ka ɲɔgɔn bonya bi kɛnɛ ye ɲɔgɔn bonya kɛnɛ de ye an balimaw silamɛw y'an wele ka na congrès in na ka na kɔnɔmɛ laban yɔrɔ la n bɛ dugawu kɛ walasa tuma na ko bɛnbaliso o ye don kelen tɔmɔ de ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya b'a kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ ko Ala ka jamana basigi nin tɔnsigiba in Ala m'o kɛra sababu ɲuman ye ka jamana basigili kɛnɛba dɔ ye Ala ma tɔɔrɔ fana jɛ min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o tuma na an ka se ka kɛ ko ɲuman diinɛ kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a kɛ sababu ye o tuma na mɔgɔw ka u yɛrɛ dɔn ka Ala dɔn ka ɲɔgɔn bonya. Alisilamɛw bɛna maa min kan ka se k'u ko u ka ɲɛmaa ye ka bɛn n'u ka laadala kɔngɛrɛ tako sabanan baara kuncɛliw ye o ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ye a Seyid Cherif Usman Madani Hayidara
kɔrɔfɔ talen kɔ a fɛ a sinsina fɛn min kan o ye alisilamɛw ka bɛn ni keleya ye o ka se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana in kisi Tata Ture a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmadenw ka sɔrɔlenw fɛ. Banjugu Dugure bi yan an karamɔgɔ Banjugu Dugure cɛkɔrɔba de don ne n'a bɛ ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan n b'a wele don wahabiya kunun an ye ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan yan bi fana kɛra ten a b'i minɛ ka nkɔli cɛ an bɛ ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan o b'a yira dusukun de ye kelen ye hali ni taasiraw tɛ kelen taasira yɛrɛ ye kelen ye bolofara de tɛ kelen silamɛya bi tan de silamɛ ni silamɛɲɔgɔn bi fɔ ɲɔgɔn kɔ furugu la bolofara la mais an fɔra ɲɔgɔn kɔ bolofara la an n'an dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ o b'aw sama ka na kafiriya de ma anw tɛ sɔn o ma ne ni n dɔgɔnin Mo Tarawele bi yan sunamɔgɔ don aw ka sɔɔni ni n'Ala ye si d'a ma ni mawuludu surunyana aw k'a lamɛn bani a b'a kɔrɔkɛ gosi a b'a fɔ ko mawuludu ti bɛɛ ko bidaa don ko mɔgɔ si kana mawuludu kɛ an ka jamana ma deli nin de la diinɛ t'e ta ye o Ala n'a ka kira ta de don i bi min don a na i b'o de fɔ maa wɛrɛ bɛ min don a na sira b'o bolo o k'a ta fɔ mais a ti kɛ ni juguya ye a ti kɛ ni juguya ye karisa ye nin fɔ nin tɛ ne ka taa sira ye n bɛna ni dalilu dɔ ye k'a tigi ta gosi ani n b'a yɛrɛ gosi kuma kelen tɛ an ka diinɛ sigira nin de kan ni nin ko tan n'o ti e ta i b'i ta fɔ ka sɔrɔ i ma ale dɔgɔya i ka dɔgɔyali ma masa ma i b'a to a ka bonya kɔnɔ a bɛɛ ye badenw de ye Ala y'a seere ne ni kamalen ye n bi nisɔndiya an mana ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn embrasser de ka ɲɔgɔn kiru hali sisan n y'o de fɔ u ko mawuludu ma ɲi n ko arabuw bɛ wari don olu ma u tɛ fɛn d'anw ma u k'a to an k'an ka mawuludu alors silamɛya ye nin de ye ni nin bɔra silamɛya la fo a kɛra silamɛ ni silamɛ a bɛ fɛ ka ɲɔgɔn faga o ye danga de ye o tɛ Ala ka diinɛ ye walahi nin président in ne bɛ jɛn n'a ye dɔrɔn a yɛrɛ min ye n k'a ye ko aw de b'a dilan ne tɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan aw de ko ayi dara an b'i k'a ye n m'a ɲini Ala b'a dɔn Ala min bɛ taa ɲininka kaburu kɔnɔ n m'a ɲini fiyewu a tɛ n kɔnɔ n bɛ k'a ye wa n m'a kanu yɛrɛ ka k'a ye Ala b'a dɔn ne ni n ka mɔgɔw ye kalo 3 de kɛ ɲɔgɔn na n ye kaliw n bɛna kale saraka de bɔ n ye kaliw ye Ala la siɲɛ 3 ne Hayidara ti k'a ye n'a ye n tɔgɔ di a ye n janfa wa n ti don a la Ala n'a ka kira y'a seere mais mɔgɔ nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo sinon Ala min bɛ taa ne ɲininka ne m'a kanu ka jɔya o conseil tɔgɔ la ɲɛmɔgɔya la n m'a kanu mais Ala y'a kɛ ni gundo min ye Ala de b'o dɔn mais ni silamɛw ye ne kɛrɛnkɛrɛn n'o de ye an b'u fo Ibrahim Kɔntaw n'o ale ye ne ka danga ye n b'a fo n bɛ dugawu k'a ye ko in ta fanga maa o maa nomena yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'i fanga se a ka kɛ mais an bɛ min fɔ mɔgɔ minnu tɔgɔ ma fɔ an karamɔgɔ fɛ a y'a fɔ k'a walawala u tɛ kɔfɛmɔgɔ ye a bɛɛ bɛna don a la nin o conseil ni Ala sɔnna diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛna don nin o conseil in na an ka fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya in dilan mais an ka baara fɔlɔ o baarakɛlaw bɛ yen nka ne bɛ fɔlɔ min ɲini ninnu fɛ an kana sigi tan u ka baara fɔlɔ ka kɛ an ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan an ka kuma an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ka kalan mun bɛ se k'a nɔgɔya silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni silamɛ cayara ye silamɛya nafa ka kan ka se a sigiyɔrɔ ma a ka kan ka se a jamana ma silamɛ ti foyi dɔn bɛn ni kelenya ni yafa ɲɔgɔn ma kɔ kumana an b'a ɲini o conseil baarakɛlaw fɛ an ka fɔlɔ ka min kɛ ka silamɛw k'a dɔn k'u ye kelen ye n'o kɛra dun n'an ŋaniya ɲɛna walahi n'an wulila k'an jɔ fɛn o fɛn na nin jamana in na Ala b'a kan ye an ka ɲinifɛn ti foyi ye jamana in ka basigi a ka suma silamɛ bɛ nin de ɲini an silamɛ dama bolo ka don ɲɔgɔn bolo mɔgɔw k'an ye k'a dɔn gɛlɛya tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ jugu minnu b'a fɔ fo an ka juguya kiri ye an k'a lajɛ olu ka bi an kana sira d'u ma
silamɛw bi fala silamɛw bi bala o kuma na n b'a fɔ ka segin a kan mɔgɔ minnu tɔgɔ ma fɔ biro la u k'a dɔn ɲinɛ ma k'u kɔ dɛ biro de bɛna sigi tuguni ka ko ɲɛɲini maa o maa bɛ yen min ka kan n'a ye bɛɛ bɛna don nka u ye ko kalifa ne kɔni na n t'u jaafa fɔlɔ nka n bi far'u kan an ka tiɲɛ fɔ dɛ n bi far'u kan ka nin ko in baara hali ni ɲɛmaaya tɛ parce que ne kun bɛ fɛ de u ka ne don yɔrɔ dɔ la min tɛ président ye ni ala cɛ n b'a kɛ fɔ n seko da Allahu yashhadu wa rasuluhu o kuma na don min na ni n ko n bɔra président ya na o tɛ n bɔlen ye o conseil la dɛ u bi n don yɔrɔ dɔ la an bɛ jɛ ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ salamu alaikum wa rahmatulahi taala. Tɔnba min sigira sen kan jarisolakaw tɔgɔ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan tɔnba in ye san 5 sɔrɔ o kama jarisolakaw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kari tɛmɛnen avril kalo tile 21 palais de la culture de Bamako kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sala Amadu Ampateba ka seko kɛ nisɔndiya ko ye kɛnɛ in yɛrɛ kun bonya ni a karama o kun sɛbɛnnen don wasaden Umar Mariko la Abdulkarim Sako ni Musa Tarawele ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Jarisolakaw minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnna jɛ jamana wɛrɛ ma Mali kɔ kan olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn n'u k'a ma association du groupe famille Jariso u ka o tɔn sigili san 5 ɲɛnajɛ o kɛra u fɛ karidon tubabukalo tile 21 san 2019 Jarisolakaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dalajɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la badenya ni kelenya kana o ɲɛnɛmaya ka don kɛrɛnkɛrɛn u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔnya walasa sinjiya ni badenya o bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a baara bɛɛ lajɛlen denfaya o kun tɛmɛ ka di wasaden ma n'o ye Umar Mariko ye ani ka fara Jarisolakaw ka maakɔrɔw caman kan fo kana se seko ni dɔnko tigiw ma laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn la kodɔn tɛgɛ di ɲɔgɔnman kɔnɔna na sinjiya ni badenya kɔnɔna na ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ ɲaga fo an Jarisolakaw an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an y'a sigi o hukumu de kan an ye dɛmɛ caman k'an ni ɲɔgɔn cɛ Jarisola dugu fɛn fɛn bi yen a bɛ kɔda la o bɛ ɲɔrɔ yan fan na ni problème ye min sɔrɔ anw Jarisolakaw bɛ wuli hɛrɛ o hɛrɛ tana an bɛ wuli a bɛɛ la hali minnu ka ni tasuma ye minnu jeni u ka dugu jeni tasuma y'anw yɛrɛ ka dugu jeni salo Jarisolakaw y'u ka wari fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taa anw ka dugu la ka taa u kan ka min kɛ u y'a kɛ an kɔni balimaya ni sinjiya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ tagalen ɲɛ an ye min latigɛ an bɛna ekɔlisow jɔ ekɔliso tɛ yɔrɔ minnu na an bɛna dɔgɔtɔrɔsow jɔ n'an ka mɔgɔw fana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya bɛ min kan n'i y'a fɔ an ɲɛna an ka denmisɛnninw bɛ yan an kɔrɔw bɛ yan an faw bɛ yan an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an b'o k'a la a baara denfaya kun bɛ maa min bolo n'o ye wasaden Umar Mariko ye ale y'a yɛrɛ ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ ko nin ye kosɛbɛba ye ko nin b'a kɛ sababu ye k'a yira diɲɛmaaw la k'a fɔ siyawolomakɛla ko kuma min bɛ maaw da Mali kɔnɔ ko tiɲɛ t'a la ko nka jijukɔrɔsaw dɔw de bɛ ka tiɲɛni laɲini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka laɲiniw tɛ se ka sɔrɔ abada fo ka jamanadenw de bila ɲɔgɔn na siya minnu balola ɲɔgɔn fɛ kabini san 100 camanw la a labanna ka weleweleka kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma k'a fɔ u k'u janto u yɛrɛ la ko denmisɛnninw u ka jamana u k'a ɲini k'a dɔn k'o sira ɲuman dɔ ye ni fara ɲɔgɔn kan n'a ɲɔgɔnnaw ye balimaw b'a fɔ ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ ni ye yɛrɛ dɔn kɛnɛ de bon yɛrɛ dɔn kɛnɛ n'an b'a la n'an b'a ɲini kɛnɛ sugu kan a bɛ kɛ de wasa an ka denmisɛnninw ka faamuya bɛɛ ka faamuya k'a fɔ an ka jamana in nafoloba de bɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔya nafolo de b'an ka jamana in kɔnɔ parce que kɛwale dɔw de kɛra jamana in kɔnɔ kɛlɛbaw de kɛra jamana in kɔnɔ hakilinamiiribaw de bɔra jamana in kɔnɔ sɔrɔ tilako ɲuman jamana in kɔnɔ a kɛra kɛlɛ ye an ka jamana in kɔnɔ an ma se ka labada donc ka yira denmisɛnninw na k'a fɔ u kana taa ni yɔrɔ si u kana taa yɔrɔ ɲini u bɛ jɔ cɛkɔrɔba minnu na burumugu la dɛ u bɛ jɔ denmisɛnnin minnu na cɛkɔrɔba minnu na u ka tubakolon kɔnɔ dɛ olu bɛ min yir'u la olu bɛ min f'u ɲɛna u bɛ u bila sira min kan tubabukalan t'o las'an ma don ko don ne bɛ fɛn mɛn jamana in kan n ma deli ka min mɛn ekɔli la o yɛrɛ de y'a to ne ko n'i ye se k'anw ye don ko don jamana in kan an bɛ sigi ekɔliso kan an bɛ sigi ekɔliso kan ekɔliso min ye nin tan ta ye kalan min bɛ ka k'an kun nin tan ta ye n'a bɔra a siyansi ma yɔrɔ la a tekniki ma yɔrɔ la a tɔ si tan ta ye an k'an yɛrɛ dɔn n'an y'an yɛrɛ dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn ka k'i yɛrɛ fɛ i bɛ kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ k'a lɔdannaya k'a fɔ association du groupe famille Jariso jamu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o de ye Jarisolakaw Mariko Bamba
Kante ani Tambasi. O fana de be an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bita walawalali kan ye. Marshal Khalifa Haftar Libi jamana kɔrɔ yanfa toboro ko gouvernement kɛlɛcɛ disi n'a kɛmɛ k'i kwada Tripoli Fayez El Sarraj kwa la diɲɛ seleke naani setigi jamanaw kama ɲɛma lakodɔnnen kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ bilennen don Tripoli a n'a laminiw na bebe na Fayez El Sarraj a jigi dan bɛ kulu maramafɛntigiw minnu nga olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka Tripoli koli Marshal Khalifa Haftar kana se ka don kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mamurutilenjɛkulu min bɛ misiratakaw bɛ yen Fayez El Sarraj yɛrɛ jigi dan bɛ olu de ka kosɛbɛ ka sabu kɛ minɛnko ta fa kɛlɛcɛko ta fa u sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ misiratakaw n'an bɛ fara kulu maramafɛntigi tɔw ka Tripoli lakana Marshal Khalifa Haftar kana se k'a minɛ kabini juma tɛmɛnen kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kɛnɛyasow caman bɛ yen Tripoli ni a lamini olu bɛɛ lajɛlen gwɛngwɛra kana misirata jango kɛnɛyasow minnu bɛ yen maa joginnenw muguda la olu ka se ka furakɛ u fɛ maa minnu ka dɔntaw ka wuriyalen don jogini dandɛmɛ furakɛcogow la ani dusukuyanfa banaw olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misirata lapitaninso la bi ka dɛmɛ don maa joginnenw ma muguda la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ misirata mamurutilenjɛkulu don min na Muammar Gaddafi faso Bamanji jɛkulu État islamique daga bi ta ka bɔ a da la Sirte misirata mamurutilenjɛkulu a jɔyɔrɔ bonyana o kɛlɛw la. maa kɛmɛ sigiyɔrɔma caman de ye nisɔngoya taama bolo da dimanche avril kalo tile 21 Maroc duguba la Rabat ka jira k'a fɔ denmisɛnnin minnu minɛn bɛ kabini 2016 ni 2017 ka sabu kɛ u ye nisɔngoya kɛnɛw sigi sen kan Maroc fanga fɛ ni u ka kiiriw tigɛlen y'a yira k'a fɔ u bi datugu dɔw san 20 dɔw san 10 dɔw san 15 a denmisɛnninw u k'a ma ko mouvement Irak k'a bɛɛ lajɛlen ka bila u ka nisɔngoya taamaw na u kɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ kiiri dama ka kan bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ don jamana kɔnɔ nisɔngoya taama bolodalen jamana kɔnɔ jamanadenw ka hakɛ don o kuma na denmisɛnninw ka bila fanga sinamatɔn jama y'i ka nisɔngoya jira hadamadenya hakɛ labasajɛkulu caman y'i ka nisɔngoya jira u k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ denmisɛnnin minnu minɛn bɛ u ka bila u tɛmɛnen kɔfɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Maroc jamana kɔnɔ fɛn dɔ ma bɛn i mɔ k'a fɔ k'i b'o da diɲɛma tulo kan i ka kɛlɛ o la k'i minɛ k'i datugu k'a sera dabila ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Maroc duguba Casablanca kiiribulon cour d'appel o ye kiiri laban min tigɛ avril kalo daminɛ na o y'a sɛmɛndiya k'a fɔ denmisɛnnin 42 minnu minɛna k'a sabu kɛ u ye nisɔngoya kɛnɛw sigi sen kan Al Useima dugu kɔnɔ Rif mara la k'a bɛɛ lajɛlen ni datuguli ka kan a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo Nasser Zefzafi don san 39 denmisɛnnin jɛmaguwanin don a jirala k'a fɔ ale bi san 20 kaso kɛ ani maa minnu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan olu dɔw ta san 1 ka taa se san 45 ma k'u kun ye jamana basigi tiɲɛ u ka nisɔngoya kɛnɛw sigi kuma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ mouvement Irak ni o ye Al Useima dugu wuli ka jɔ in ye Rif mara la a sɔrɔla denmisɛnnin jɛgɛ feerela dɔ de fɛ a bɛ jɛgɛ feerela kuma min sigida ɲɛmɔgɔw nana jira k'a fɔ a sigilen bɛ yɔrɔ min na a ka yen bila ko yen tɛ maa sigiyɔrɔ ye ka feere kɛ a bɛna taa cogo wɛrɛ tɛ a bolo k'a dayirimɛ sɔrɔ n'o jɛgɛ feere in dɛ tuma min na ni a y'i murukurundagoya wulili kɔrɔ sigida ɲɛmɔgɔw ni o ye mairie maaw ye olu ni lakana tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a ka minɛn de diyagoya tasa k'o fili ɲamangunu mina kɔnɔ denmisɛnnin fana y'i bolo mɔnɔbɔ ɲamangunu mina nɔfɛ a ka feerefɛnw datɔ ɲamangunu mina sina k'ale yɛrɛ ni ɲamaw fara ɲɔgɔn kan ye k'a bura denmisɛnnin ɲɛ diɲɛ to kabini o kɛra sa Al Useimakow de wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ coci ye ka jamana minɛ ka kalaya Rif mara la Maroc ma ɲɛmɔgɔw sɔrɔla k'u minɛ ka na n'u ye faaba la k'u ka kiiri sigi sen kan ka jira k'a fɔ u ni kaso ka kan. Misira jamana kɔnɔ Egypte furubakalata bɛ senna min daminɛna sibiri tɛmɛnen furubakalata in a bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma de don jamana sariya sunba la jango Marshal Abdel Fattah al-Sisi min bɛ fanga na dɔ ka se ka fara a ka fanga kumaw kan fɔ ka taa se san 2030 ma sibiri avril kalo tile 20 furubakalata in da yɛlɛla mɔɔw k'u dɔngɔ ta awɔ ni a ye ni ɲɔgɔn cɛ Abdel Fattah al-Sisi a bɛ jamana ɲɛmaaya la ka na bila bi la manda kun ye 4 ɲɛ san 4 nka nin sen furubakalata in bɛna yɛlɛma ka kɛ san 6 ye manda kelen o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ daga ye fana a ka manda wɛrɛ ɲini san 6 dafalen maa 55,000,000 olu de bɛna u dɔngɔ ta awɔ ni a yi cɛ ko in kun kan
misran jamana kono Egypta biro batani zabade dayelembe uye jabi uma kono be Avril kalo tile muga ani wolonwula nata maminu nye jatemine kala uye ukeme ku nyamada taux de participation des faits angomo kalata la ma hake kalata kono barzabu kadaka Abdel Fattah al-Sisi kalata o kalata bike abi nyamada o yoro ne fe ko sebe korodla jango mo kabo ka chaya jema ka ye kafo amakadi aka jamana kono halino ya sorla hadama de nya hake la basa jekulu keme ka jira kafo aka fanga kembe bone bambla duniye mo kuna jamana nyama ka mau jamana nyama ya la dofarale o hakeka o temene kofe jamana nyama Abdel Fattah al-Sisi aka sebina buli kiritigela uka fanga fene ka kokura jamana sharia sumba kura bino daga o temene kofe jamana surasiya politiki joro abino mene jango jamana kase ka lakana no temena ka boy fana Abdel Fattah al-Sisi jamana nyama sanve kiri blomba minumbe inafo cour constitutionnel jamana sharia sumba ko yoro ani haute cour de justice no ye ministre kiri yoro wiye abi mafla jira ye oluka bisimila minay o sefene bi di amo jamana sharia sumba kura fe Sudan jamana kono Avril kalo tile woro jamana denunye bara do damine kata daga sege jamana surasiya dala ko ingera sababu ye katane jamana nyama Omar El Bashiri yewo nga foranjoro fanga surasu kembe ku noro de la kofo uluka ke o kebaye o ye general folo mimbla o nyema ya la chochi chayara omo o yabla ma wore nana ko general Abdel Fattah al-Burani aleye ma nogonye ani jamana de o minyo mva muwo nga jamana de o yeru de hakilina te surasi ko yeble ko sada ina kuma kura min yera koro surasi kefe general Abdel Fattah al-Burani aye fe do semendia ka fo abe ka fe mimme kuna foni soro sara kura usafe réseaux sociaux ka fo wari bugune do taraye jamana nyema koro Omar El Bashiri nuna ashiso kono dolari wari million jama ko chiedo lakana tiglama uduna akaso kono ka soro wari chama marambe afe wari je koni a paketi ni dale dolari wari wa keme sabani beduru euro wari million wolonvla Sudan jamana wari dunda livre sudanese o miliyari duru abela jelebi be euro wari million geme demo surasike yo semendia o euro be jamana tokola kiri nyama anyinina o fe akasegazegelu dayele jamana nyama koro Omar El Bashiri kunga kabini tarata temendi procureur ni oye general Al-Walid Sayed Ahmedi abeni mara ina aya yire ka fo Omar El Bashir atokola feuma na ye jamana faminu ve o be kanyine ku do ku bla jamana ka bolo ka segazegelu ke usoro chukula afe abo chukula maminu mene kuma ka fanga kono ni somingeme ulu fenena ka fo dungo jugu ukundo anofe kwa bela yele sega libara ukadamine Forombara ni wili ko sheginde ke dimashi Sri Lanka jamana kono egliziu chrétien nga badoke yoro ni dinanjigi soula ma keme flani ma bi kono nonde bonena anina ninga ma keme duru jogi ma minu njogina a chama nye chrétien nye barsabu kadaka olukumbe ukapaki o batula jakulu ko ni masoro volomi ma jara ka fo no yeba manjia wale nye nga Sri Lanka jamana nyama uye ajara ka fo kuburu fe ma minu mi bododa jamana fe ni mati pete kedema kadamine shula katase dugu jedamo ndene ka duguje taratala obulu daledo kuna fono ya yira ka fo mamuga ani manani nyona mineme ko kungoro minu ni siga keme ula nga tise ka fo ko oluye ko keba uye minisiri nyama yere kumata jabarani na ka jira ka fo oluye mamuga ani nani uminu mine kana seni maimo abela jele ye Sri Lanka jamana deunye jate minye sisa ka sega no ya sorola ko kamo ni jamana kono dedo jema kanye ni mbara nye kaba manjia wale buluda kanyeshin chrétien umo ka beni paki dumbai Sri Lanka jamana kono uya yera fana ka fo dina do fene tombe nga shu chiengo jugu ba ufurumarani wilile mado yerekera kwa ka gele mo kasi ka buguna tige dina salebiti jo mabisbani wolo la nyona na ko bar sabu kadaka ko taningele nzemba ka sega ku doka ba a jamana uchamanye endi jamana diu Portugal jamana di Turki jamana di Angleterre jamana di ane Amerika jamana diu Bamananga kunnafoni be kunceni farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci farafina denmisɛn minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kɔnɔ ni a bɛ ka kɛ nin sanga in na Tanzanie jamana kɔnɔ jamana 4 be olu de sera ka ye a demi finali kɛnɛ kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ Cameroun, Nigeria, Angola ka taa se Guinée ma. Boubacar Traoré ale bɛna walawalali ka ɲɛ. Demseni munu shite teme santa ani wolonwula ka olu ka Coupe d'Afrique des Nations a bɛ ka kɛ Tanzanie kaw fɛ nin wagati na
okumu kɔnɔna na jamana naani minnu kun bɛ ka demi-finale ɲini a ko gɛlɛyara kosɛbɛ min ye tile sabanan dulanciw la bakuruba o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Guinée ale m'a bila dagirinda la ale kɔni y'a ka baara nɔgɔya k'a sababu kɛ a ye sebaa sɔrɔ Maroc wa 1 ani kanangolo o groupe kelen na Senegali ale ka qualification kuma a yɛrɛ tigɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ n'a kun sera ka sebaa sɔrɔ a kun bɛ tɛmɛ nga ale ni Cameroun dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu a bɔra ta n'i don dulanci lajɛ bi kɔni jɛra kosɛbɛ ɲɛfɛmaw fɛ ka sababu kɛ u si sen damaja jɔda la groupe dɔ in na sa min ye dulanci min kun bɛ tali kɛ Angola ni Tanzanie na o kɛra dulanci gɛlɛnba ye ka sababu kɛ bi caman sɔrɔla ka don o dulanci kɔnɔna na a bɔra ta Tanzanie ale de bɛ celu dayɛlɛ fɔlɔ min ye u ka cɛden dɔ fɛ ni o ye Omari Jumani sanga 12nan yɛrɛ kɔnɔna na miniti 5 o kɔfɛ Angolais olu bɛna celu ji bɔ 1 ani 1 Telson Tome fɛ an bɛ to sigi la Angolais olu bɛna u ka celu filanan sɔrɔ ka don sanga 40nan wagati ngɔye dɔ sen fɛ Osvaldo Kapemba sababu la sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o b'a fɔ k'a bɛ bila wagati min na Agiri Ngoda Tanzaniens kanu na ale bɛna olu ka celu filanan sɔrɔ ka don sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bila u ka 2 ani 2 sɛgɛnnafiɲɛ bɔ yɛlɛnnen Angolais olu m'a bila dagirinda la u bɛna u ka celu sabanan sɔrɔ ka don sanga 68nan wagati David Nzanza fɛ Osvaldo Kapemba ka baara ɲuman dɔ sen fɛ an bɛ to sigi la o dulanci bantɔ yɛrɛ sanga 85nan Osvaldo Kapemba ale bɛna kɛrɛnkɛrɛnna 40nan sɔrɔ ka don Angola kanu na o dulanci bɛ ban 4 ani 2 ka taa Angola kanu na o dulanci tɔ kelenma o bakuruba kɔnɔna na Nigeria ale ni Uganda kun bɛ ɲɔgɔn na a bɔra ta Uganda ale de bɛ celu sɔrɔ ka don depuis dulanci daminɛ yan fan fɛ nka Nigeria ale bɛna celu ji bɔ fana dulanci bɛ ban 1 ani 1 Nigeria ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o bakuruba la o kɛ sababu ye demi-finale olu bɛ boloda araba nata Avril kalo tile 24 Nigeria ni ale ye bakuruba fɔlɔ ɲɛma ye ale ni Laginɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o banna dɔrɔn Cameroun ale ni Angola olu bɛ taa kari forobamugu la o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaaya so fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ